An ka foli ni waleɲumandɔn o bɛ aw kelenkelen n'a bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkanna ma bi ye juma ye janvier kalo tile 23 san 2026 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoni daminɛna ko cɛ tɛ boli cɛ ɲɛ halisa armée Mali ale kɔntanya don État major général des armées ale ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko janvier kalo tile 21 su ka dugu jɛ janvier kalo tile 22 la san 2026 an ka finitigilakaw daga yɔrɔ mun bɛ Sikaso ka olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso bɔda Worodugu yanfan o fɛ jatigɛwale tigilamaw kɔni tun ye bingani wale ta ni ka an ka finitigilakaw daga yɔrɔ ni sɛgɛrɛ nka ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ sababu u ye jatigɛwale tigilama ninnu kɔni gɛn ni ka jigin fɛn min ye Fatiya ale kungokɔnɔna fanfɛla la o de hukumu kɔnɔna na jatigɛwale tigilama caman kɔni o bɔnɛna u ni la ani u ye tɛgɛ da kɛ u bolofɛn minɛn caman kan mun bɛ tali kɛ u ka arajow la ka taa se motow ma ale ni fɛn min ye mugujugu pɛrɛntamu ni a bɛ don dugu jukɔrɔ n'a bɛ f'o ma ko bɔnbu u y'o caman sɔrɔ jatigɛwale tigilama olu kɔ État major général des armées a ko k'a b'a da maliyɛn bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɔni labɛnnen don wagati bɛɛ lajɛlen na walasa fɛn min ye lakana ni basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na. Halisa an bɛ to an ka finitigilakaw olu ka kibaruya o kɔnɔna na ka sanga ni an ka wolomasiri tabaw ka sankunbɛn ɲɛnajɛ ni a bɛ f'o ma ko 20 janvier o ɲɛnajɛw baaraw kɔni kɛra janvier kalo tile 20 tɛmɛnen san 2026 baara mun yɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana ɲɛmaa bolo général d'armée Asimi Goïta ale kɔni ye baara ninnu kɔni kolobo kari o kɔfɛ défilew tɛmɛnen kɔfɛ ale ye laseli kɛ bamanankan na walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni k'an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Asimi Goïta ale ka laseli dɔw lamɛn défilé in ale yɛrɛ senfɛ. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ani ka tasibila kɛ président Modibo Keyita n'an fɔ mɔgɔw olu min kɛra sababu ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma ni ko yɛrɛma hɔrɔnya f'i ka sigi yɛrɛ lakana donc olu de kɛra sababu ye k'an ka armée k'o sigi sen kan an b'o foli bila o la ka tasibila k'u ye fana ani minnu ɲin tora la minnu joginna Ala ka yafa kɛ minnu ɲin tora la ka nɔgɔya da kɛ minnu joginna ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamanadenw ma n'i y'a ye bi na an bɛ wulikajɔ caman na an bɛ ka se ka ko caman kɛ n'i y'a ye minɛnw sanna finitigiw ye u labɛnna kɛlɛ bɛ ka kɛ o ma dogo mɔgɔ si la a kuma nɔgɔ parce que n'i tun y'a jateminɛ san tɔw la an ka jamana kun fan caman kun bɛ jugu bolo ala ni jamanadenw ka wulikajɔ la san 2021 u sɔnna ka muɲu ka sabali ka musaka don u ka armée la mun y'a to an sanga minɛn caman san ka tenitigiw labɛn ka kɛlɛ kɛ a yɛrɛ a ma dogo mɔgɔ si la a taara gɛlɛya caman kɔnɔna la n'i y'a ye mɔgɔ caman kun b'an fɛ a ma ɲa n'u ma ɲana an y'u bila ka taa sira mun ma to an yɛrɛ bɛ se k'an kɔnɔja an ka kɛlɛ na cogo min na donc bɛɛ sɔrɔla jamanadenw ka bakuruba musaka kɔnɔna n'u ka muɲu kɔnɔna la an bɛ ala barikada bi an ka jamana fan bɛɛ b'an bolo o n'a ta bɛ gɛlɛyamisɛnnin dɔ bɛ o gɛlɛyamisɛnnin ninnu hali bi an bɛ fɛɛrɛ tigɛ min b'a to basigi lafiya bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na maintenant minnu tɛ ka jamana kɛlɛ u ka marifa bila u ka don tenitigiw fɛ min b'a to an bɛɛ bɛ se ka ɲɛsin jugu ma cogo min na a ka kɛ jugu kun kelen ye ala barika la o baaraw bɛ sen na o baara fila minnu fara ɲɔgɔn kan n dalen b'a la a bɛ na ni basigi an ka dugu minnu tun bɛ jatigɛwale mɔgɔw bolo k'olu dugu ninnu k'olu na ni fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min b'a to dunkafa bɛ sabati kɛnɛya bɛ sabati ani administration mɔgɔw bɛ se ka na baara kɛ cogo min na hali bi an b'o foli bila jamanadenw ye n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka finitigiw ye sabula da ka sɔrɔsiya a ma nɔgɔ n'i ye fana ni mɔgɔ min kɛ sɔrɔsi ye o kɔrɔ a jɛra ɲin kɔ i bɛna armée kɛlɛ de kama kɛlɛ de ye sɔrɔsikɛ ka taabolo fɔlɔ yɛrɛ de n'o de tɛ bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ donc an bɛɛ nana kɛlɛ de kama an bɛ wari bɛ d'a ma kɛlɛ kama an bɛ furakɛ kɛlɛ kama fini bɛ d'a ma kɛlɛ de kama donc jamanadenw jigi b'an kan an de sɔnna k'an ɲin di jamana ma k'an ɲin di jamanadenw ma to tɔ kun bɛ se ka bɔ cogo min na donc hali bi n b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri u kana ɲina parce que jugu ye taabolo caman ta sisan tuma dɔ u bɔra kungo kɔnɔ ka na kɛlɛ dugu kɔnɔna la ka na bi dugudenw kan min b'a to gɛlɛya bɛ se sɔrɔsiw ma cogo min na parce que n'i magara jamanaden na sɔrɔsikɛ min kan ka ɲɛsin jugu kun kelen ma ni jugu donna jamanadenw na a bɛ gɛlɛya donc an b'a ɲini u fɛ hali bi u k'u cɛsiri u kana ɲina u kana sunɔgɔ min b'a to don nataw la an ka jamanadenw bɛ lafiya donc hali bi n b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri fɛn min don segin kɔ t'a baara la an de sɔnna k'an ɲin di jamana ma an bɛ taa fo ka basigi la na jamana kɔnɔ ala sɔnna a ma. Mali alimamiw ka tɔnjɛkuluba mun bɛ n'a bɛ f'o ma ko limama olu ye lajɛrɛ kɛ kunungo janvier kalo tile 22 san 2025
walasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin du dɛmɛdenw olu ma ni o ye baarakɛdenw ale ni kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa minnu kɔni bɔ u sigiyɔrɔ la musolaka kunda u ka ni lajɛrɛ bolila ni maa kofɔta ninnu kan u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan fɛn min ye du dɛmɛdenw ale ni kɛlɛ kɛra sababu ye ka musolaka minnu ni ka olu bɔ u sigiyɔrɔ la k'u bɛ gɛlɛyaba o de kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na limama kɔni farala ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ni maa kofɔta ninnu ma cogo min na u y'a yira u ka kuma kɔnɔna na ko donna nataw la u b'a da alimami bɛɛ lajɛlen tulo kan u ka kutuba boli ni maa kofɔta ninnu ka lahalaya kan walasa fɛn min ye u bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na o ka se ka nɔgɔya cogo min na u maraba olu fɛ walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni ka ja dɔ olu lajɛ n'o ye Mali alimami ye an sera yan nɔ bi ka na u b'a fɔ fɛn min ma ko plaidoyer damakasi ka na o ɲini u fɛ ka ɲɛsin dudɛmɛdenw ani muso minnu ni degun y'u wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la ani muso minnu n'u ka sɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ u bɛ balolen degun kɔnɔna na donc ninnu y'an ka mɔgɔbaw de ye alimamu ye mɔgɔbaw de ye an bɛ baara fɛn fɛn kɛ report ka lamagalamagaw kɔnɔna na an bolo ni alimamuw bolo bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa u ka an dɛmɛ kutubaw kɔnɔna na wajuliw kɔnɔna na degun min bɛ dudɛmɛdenw kan degun min bɛ muso déplacelenw kan kɛlɛ sababu la ani muso sɔrɔ minnu ka sɔrɔ man bɔ u bɛ se ka an dɛmɛ k'o degun fɛgɛya u kan cogoya min na. diɲɛ seleke naani tɔnba mun bɛ kɛnɛya sabatili ma diɲɛ kɔnɔna na ni o ye OMS ye Organisation Mondiale de la Santé olu y'a yira k'a fɔ ko kɛmɛ sara la maa 25 musolaka kunda farafinna tilebiyan fanfɛ bolo fɛ ni o ye Afrique de l'Ouest ye ko musolakaw kɔni bɛ tulu de mun walasa u farikolo o bɛ se ka jɛ cogoya mun na u y'a yira k'a fɔ ko kɔni turumu ninnu kɔni kɔlɔlɔntan tɛ ni o ye produit cosmétique ye a bɛ kɛ sababu ye ni ka bana caman kɔni bila musolakaw olu la o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye kansɛri banaw ale ni insuffisance rénale banaw fo ka taa se hypertension ma k'a bɛ kɛ sababu ye ka nin bana kofɔta ninnu kɔni bila musolakaw la minnu bɛ produit cosmétique mun walasa u farikolo bɛ jɛ u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ laseli kɛ ka da an balakaw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ walasa tulu mun ni o bɛ farikolo kɔni bɔ a cogoya la ni k'a jɛ k'a kɔni kɔlɔlɔntan tɛ an bɛ wagati min na i ko sisan ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ ko maa bɛ se ka cɛɲa k'a sɔrɔ n'a ma kɛ ni farikolo kɔni ka jɛya ye. Agence nationale de la sécurité routière ni o ye ANASER ye an bɛ wagati min na i ko sisan olu kɔni kɛlen don ka wulikajɔ sigi sen kan an ka jamana faaba sira mun bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko RNCC u kɛlen don ka wulikajɔ sabati nin sira kofɔta ninnu kan walasa fɛn min ye bolimafɛn minnu ni olu kɔni jɔlen bɛ kɛ nin siraba ninnu kan n'u dɔw tiɲɛlen don a dɔw yɛrɛ kɔni bɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw ye binkanni wale ta k'an ka bolimafɛn minnu ni ka olu sɛgɛrɛ olu kɔni caman jɔlen bɛ kɛ nin siraba kofɔta ninnu kan mun yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka maaw ka taa ni ka segin ni ka gɛlɛya kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na ANASER kɔni wulila k'i jɔ walasa nin bolimafɛn kofɔta minnu ni a kɔni bilalen don siraba kofɔta ninnu kan walasa u bɛ se ka bɔ sira kan maaw bɛ se k'u ka taa ni ka segin kɛ lafiya la cogoya min na. An bɛ taa Burkina Faso u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni ale ye fanga sɔrɔ fanga jaso dɔ senfɛ Paul Henri Sandaogo Damiba an bɛ wagati min na i ko sisan a kɔni bɛ kaso la Burkina Faso jamana ale kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko ka Paul Henri Sandaogo Damiba kɔni to kalifa la Togo jamana ale kɔnɔna na k'a tun ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan walasa fanga ni o ye kapitɛni Ibrahim Traoré ale ka fanga bɛ se ka dafiri cogoya min na o de hukumu kɔnɔna na Burkina Faso jamana marabaw olu kɔni ye seereya dɔ yira Togo jamana la k'a fɔ ko fɛn min ye Paul Henri Sandaogo Damiba a kɔni b'a la ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa Burkina fanga bɛ se ka dafiri cogoya min na o seereya ninnu yiralen kɔfɛ Togo jamana la Togo kɔni jamana ye Paul Henri Sandaogo Damiba ni k'a di Burkina Faso ma walasa kiri o bɛ se k'a ka baara kɛ cogo min na an bɛ wagati min na ko sisan Paul Henri Sandaogo Damiba a bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na a bɛ kaso la. An bɛ taa fɛ divers ale kunnafoniya o kɔnɔna na an bɛ taa Keɲebaka olu fɛ yen nɔ Fasirima Sisoko san 45 bɔɲɔnko ale kɔni fagara balimakɛ fɛ ni o y'a cousin ye kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko nin maa kofɔta ninnu kɔni tun bɛ tewuli la wagati min na dala mankan tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye Fasirima Sisoko ale kɔni cousin wulila ni ka bɔnɛ ani la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na wagati min na a ye nin waleya cɛjugu kɛ a kɔni bolila nka tile damadɔ o kɔfɛ fɛn min ye an ka lakana tigilamaw kɔni kɛra sababu ye u ye tɛgɛ da kɛ nin maa kofɔta in kan an bɛ wagati min na i ko sisan a bɛ kiiri tigilama olu ka bolo kan
kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye dala mankan ye maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ k'a sababuya kɛ maa dɔw kɔni bɛ ɲɛnaminimafɛnw ale ni fɛn min ye dɔrɔgu cɛjugu ta ni ka t'i sigi barokɛyɔrɔw la ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ dala mankan fu minnu ni u bɛ to k'a kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u k'a dabila k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka kɔlɔlɔba lase mɔgɔw kɔni ma i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw. Halisa an bɛ to fɛ divers ale kunnafoniya o kɔnɔna na ma nin ye wa ma nin mɛn halisa si o de ma labɔli kɛ n'o tɛ i b'a bɛɛ ye wa i b'a bɛɛ mɛn an bɛ taa Zimbabwe ka olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Kadoma janvier kalo tile 6 tɛmɛnen san 2026 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko cɛkɔrɔba san 78 dɔ o kɛra sababu ye ni ka denkɛ kɔni kun ci nɛgɛkurun na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko wagati min na denkɛ ma san 30 ale bɛ bɔ dugu kɔnɔ ni kana don du kɔnɔna na a y'a sɔrɔ a furumuso ani a wolofa olu kɔni bɛ ɲamaya la so kɔnɔ ni o ye kuntanko ye wagati min na denkɛma kɔni ɲɛ dara nin kan ani fakɛma u ka kumaw tara ɲɔgɔn kan o de hukumu kɔnɔna na fakɛma kɔni ye nɛgɛkurun ta ni ka denkɛ kɔni kun ci yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a ka nin waleya cɛjugu kɛlen kɔfɛ fɛn min ye a tun b'a fɛ k'a fɔ maaw ye k'a fɔ ko a denkɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka a yɛrɛ faga ala ni lakana tigilamaw olu ka wulikajɔ sababu ani olu ka sɛgɛsɛgɛli sababu u ye yelen da a ko kɔni kisɛ kan an bɛ wagati min ko sisan fakɛma ale bɛ kiri tigilama olu ka bolo kan ayiwa bamanan b'a f'u ka kɔrɔfɔ la ko bilankɔrɔ tɛ maa mun bolo don ka taa o se tɛ o tigilama ye nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi juma kunnafoniyaw la mun na sera aw ma aw denkɛ a n'aw balimakɛ fɛ Yaya Juye Samake an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an ka jamana basigi